juma sɔgɔmada fɛ à 8h12 Antonov jiginna aéroport la Samsung bɛ ka jigin tuma min na u y'a bɛɛ décharger ka t'u bila guaba fila kɔrɔ irisiw de y'a bɛɛ kɛ donc a bɛ kunbɛn don min na baara bannen kɔfɛ montage ni fɛn bɛɛ bannen kɔfɛ fɛn min ye Poutine ye a ye o kumana Asimi wele a ko Asimi i mago bɛ mun na tugun Asimi ko a ko mago bɛ engrais ani carburant na ko fana bɛna ka fara kan ko irisi minnu b'i bolo o tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka na tugun san kelen de b'i bolo u bɛ to Mali kɔnɔ u b'i dege avion in dilan cogo la k'aw dege a boli cogo la k'aw dege a baara kɛ cogo la k'aw dege a baara bɛɛ la ala kisɛw ci cogo a kisɛw ci cogo yɔrɔ ni Faransi don ale de bɛ t'u fɛ yen kuma bɛɛ b'ale de wele u bɛ na n'u nana kuma min na est-ce que b'a kalabɔ u bɛ minɛn dɔ dilan ka dɔ bɔ ka taa n'a ye u fɛ donc o tɛ dɛ n bɛna aw dege avec les services après-vente c'est vrai que la maintenance même vous revient à l'armée de l'air malienne u kun b'o de fɔ ɲɔgɔn ye téléphone na k'i satisfait k'a satisfait avion yɛrɛ ka essai la avion taara munumunu Segu ka na Asimi yɛrɛ ni Sadio Kamara b'u kunjan kuma min na ka sankolo la dɔrɔn o y'a sɔrɔ avion tour da contrôle b'a fɔ ko avion bɛ ka segin ka na k'a bɛ ka segin ka na base la fara tour cɛ Segu kunna Segu kɔni fɔra ko fɛn bɛ 1000 km à l'heure Sukhoi min b'a la ça fait 1000 et quelques kilomètres à l'heure mais ne y'a fina Sukhoi min b'a la ale avion d'attaque au sol de a ɲɛ tana de jamakulu faralen ɲɔgɔn kan n'a ma o yɛrɛ kɛ ay boy base navale base aéroterrestre est-ce que b'a kalama n'a ye base minɛ i ɲɛna a b'i kunna a kamankelen missile 5 a kamankelen missile 5 est-ce que b'a dɔn obi o fili yɔrɔ min b'a la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ça fait 10 maîtrise fila b'a la a bɛ bombe fili a bɛ obi fili a bɛ missile fili a bɛ missile type 4 de fili missile type dɔ bɛ b'a fɔ ko missile ninja o ye missile guidage électronique de piste de b'ale kunkolo la i y'a ci fɛn ɲuman n'o jɛngɛna a bɛ t'o nɔfɛ awɔ a bɛ taa ka cible nɔfɛ a bɛ taa ka cible nɔfɛ ale bɛ fara guidage électronique de b'a la i b'a fili pilote b'a ta ka GPS kan tableau de bord kan k'a cible k'a lajɛ n'a y'i diya n'i ye missile in fili ala k'an kisi n'i y'a fili Sevare ma ni cible tɛ Sevare a bɛ tila k'a guider k'a bila ka taa a bɛ yɔrɔ min na a bɛ taa n'a sɔrɔ ka taa Segu a bɛ segin ka taa Segu avion kelen tɔnɔ 3 o de ye Sukhoi 25 nka cɛ n'a yɛlɛnna k'i jɛ mankan dɔ b'a la bɔtugukɔnɔ dɔnkili yɔrɔ arabata ala ka hinɛ ko 2000 watts 5000 watts bon ale ye 15500 watts a bɛ sankolo f'i ka naka ye kaba nɔgɔ bɛ yɛrɛkɛ de a natɔ turbo réacteur 2 b'a la nka cɛ n'a y'a kuma suli a bɛ dugu 10 ci n'a y'a kunkolo a bɛ dugu 5 ci n'a y'a kama jɔ kuma sɔrɔ a ye su da ale bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ye kɛlɛban de ale bɛ yɔrɔ o yɔrɔ réconciliation de bɛ yen kɛlɛ tɛ kɛ dɛ ale bɛna sɔrɔ ale bɛna kɛlɛw de ban n'a kelen wulilen dɔrɔn Sukhoi Albatros L39 ni o 4 de b'a la a kelen fɛn bɛ yen a b'i kunna maîtrise 2 de b'a la ale bɛ reconnaissance kɛ ale bɛ se ka jigin non Albatros c'est vrai ko ni miki ninnu ka ni avion ninnu ka baara nafa ye mun ye o ka teli ni hélico ye quoi Albatros nin yɛrɛ ko o yɛrɛ de ka teli duguma kɛlɛ kosɛbɛ Sukhoi de ka teli n'ale ye Albatros bɛ reconnaissance de kɛ o Sukhoi ka teli n'ale Sukhoi duguma kɛlɛ awɔ Sukhoi 25 o min b'a la o ka teli ni Albatros ye Albatros 4 de b'a la o k'i bɔ yen MIP 24 min 2 kun b'an bolo kelen wɛrɛ farala o kan tugun ale bɛ combat nocturne de kɛ sufɛ ni kɛlɛ sabu kɛlɛ bɛ kɛlɛ la denmisɛnninw bɛ mɔgɔ satɔ ye quoi a bɛ jouer denmisɛnninw hakili kan niw b'a la ka bin hadamaden b'a la ka seri ou bien hali n'a sɔrɔ denw b'a la ka bɔ o y'a sɔrɔ su serilen don denmisɛnnin dɔw bɛ kɔrɔbaya n'a ye ale bɛ combat nocturne de kɛ sufɛ n ka cɛ infrarouge de b'a la ni pilote y'a don ka yɛlɛ sanfɛ a bɛ yɛlɛ jusqu'à quelques 15000 pieds d'altitude mais Isufu n'a y'a kun jigi ale kunjugu kelen n'a y'a kun wuli ale de ye mura ale de nana jigin mura kunna a ka est-ce que b'a kalama ka bombardement ko 3 a ye terroriste bɛɛ 153 morts a y'a jigin yɔrɔnin kelen o y'a sɔrɔ avion TZ 57 fana b'o sanfɛ o yɛlɛnna ka taa jusqu'à a b'a fɔ cogo min ma ko Sartofer tɛ dɔwɛrɛ ye kabanɔgɔ fɔlɔ a tɛ o avion taar'i dogo ale bɛ communication de ta terroriste ye kuma o kuma fɔ a y'a bɛɛ tɛmɛ ko des millimètres près c'est pas n'i kumara ligne stellaire la fitinin ale b'a ta k'a yɛlɛ u ye mura capté ten u bɛ ka kuma min na a ye taa yan fɛ a ye na yan fɛ a y'a kɛ tan o y'a sɔrɔ est-ce que b'a kalama MP24 bɛ ka gosili kɛ o MP24 fana kelen b'a la ale ka baara yɛrɛ ye combat nocturne de ye sabu denmisɛnninw bɛ wuli dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ye forow fara ɲɔgɔn kan k'u bɔ yen Sekaza
Antonov Cargo Sekaza, allez, avion tactique Didou. Est-ce que Badon, il veut se ka de banabraton ya taleb se ka opération mo fla opération ka kono avec médecin fla an infirmier woro place ba kono allez be se ka 27000 tonnes abo de tabe frati fina ara asiri allez la 500 mo do la nani tero sube nyona il ta so be nyami dugumo la o be abe fa bombardement do ke na sera sa bombe se dugumo ma do man ko la dala la allez cargo mi se ka jigin C200 e kaza be jigin kaza jigin be dugumo no wa minen be fara nyon ka kono ka ta ka so dugu firi 27 tonnes mo de ta Fretila. C'est Casabala. Il va aller en 2014, de 2014 à 2020, à 50 000 transportés, passagers de transportés. Ma bapidou à l'État, Tanga Sengina. Au Monatia, tout avec quoi? Ah oui, Kanasiga. Au flat de Bambulo, c'est ça. Espagnol, qu'on allait débloquer, RBC, qu'on allait débloquer Espagne. Allez, nanao. Kanasiga. M.I.Witi, au frère de Bala, Djemaï, avec 32 personnes d'État. Au requêti frère de Bala, avec Gouchilique Douma, avec Gouchilique Sanfé. Au requêti fla. Est-ce que Bala Kalama, Obi, au requêti S.I.Witi fla. Maîtrise et ça fait maîtrise fla. Au requêti S.I.Witi fla, au Bala. Na tara na bgo be chew jigi na sera chew jigi roma ko mina na ya ja aba jolon to ro kele force spéciale élément be jigi bafu baton autonome force spéciale be jigi be na so force spéciale don de do ou be force antiterrorisme de do abe jigi abse ki jo so sans fait kam mo tie mo la avec tie biswani fla d'état avec tie biswani fla d'état wa bo ta to mina ale be appui au sol gede iba ka avion mindo abse ka abra jigi ko mina ko no wa so ale bra gushili ke ka jugu la bo yani awka sera awrf Boumabel Jawara riba ambulo alisa Boumabel okorogo che Malini Risilaga partenariat c'est un partenariat gagnant pour notre pays. Alors, base mununganga installé en Algérie, base milice mununganga installé à Barabella Tigala, sommet mununganga 2023. Mali da défabé Mali de boulot frappé na tola. Ale ta dugum sanin to fin onu ko reta kuma Poutine. Ko bana pew. E Boumabel anya ye ka foko ya yere da donala asimini reminye risuga présent kumana akokoni akireno ka mi occidentaux ou tonchi wuli kosebe fanya ka fo allemagne fana ya fo bi ko olubinu ka bara bela jele jomi ministre ale konnala o fana te atna yela ne risiga benyoya atna ke gelaye ani dien mo to mawa allemagne ya fo france o kilimata minem dilen fle mali mane obi malo andum barada ministre ko na me tieni lege nin to de ko dibi fara chewo chebe ni na avion to ko barakante ne o fe abi oro mo jugu te sigi ayi kana siga Allemagne ya fambu Allemagne minga bibila ali fato take ali mamata e ko la take Maliko ministre mama qui a rotation be jora temporairement Allemagne est dans la mission onisienne dans la ministre Allemagne de willa bi kale ka mission rotation do be kale na ka avion na uliko wato olubi e mon te dala robolia ayi sera kuma mina état major la ka foko we ko ka autosono ndama ko ka link ni ndama ka bina wuli état major ka maka ka vol ka ide voli identifier ko ministre nga vol ko ka ki référé ministre manka oh ma jabia amale kuma fare bala ka ki référé ministre manka ka bi référé ministre manka muna mais o kolo mi ama foko ministre nga volte wuli wa ni be ministre manka na de la e fa wuli to di ko non kale ka mo do ka nga borlo ka darulam wenne ka 49 mercenaires la do mali kono o fena sur la rotation de fait one rotation de o de ka turusi do boro la ka tabla ro dola oui mais de fit dimanche est-ce que ba kalama uka depuis 2 jours avant l'attaque uka aéronef sabare nani munu te situkuna uka renseignement ta oui munge somara fe kuma mina français ka droning kene na teme ngo kuma mina aye jata romanda korno di ou nani ou ye mercenaires ta hélico la kana fli Niger ni Mali frontière là camion de rebe ou ba fo ma ko camion d'équipé d'un système artillerie ou ba fo ko César o camion ibale obi mortier flinam baba santé au mortier mbala ale mortier reculé 155 mm sur 52 calibre à balkelen bunya odi aka porter ça fait 40 km ale de jo à 40 km de camp de Tessit corne GPS de la Mali sur la position dama aye kan gauche ka sur la sou yereke
o tuma bingera nga sɔrɔ subhanallah ni jɔjɛ k'i ma ko terroriste kɛlɛ tɛ i mɔgɔ la sa terroriste kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ sa mais tisi ta in fana gɛlɛyara mais n bɛ ka kuma de ɲɛfina a ye nin ko n'a ye kan de position ta ka Obi fili ka na Obi fililen ka na o y'a sɔrɔ groupe filanan taara i ɲagami tisi kɔnɔ mɔgɔw la groupe filanan kan taara i ɲagami tisi kɔnɔ mɔgɔw la tellement que armée malienne y'a dɔn le commandant des zones a kunkolo bɛ baara kɛ n'a ka bɛ répliquer a tun bɛ civils faga n'a olu fana faga MINUSMA fana bɛ rapport sɛbɛn ko k'a ye civils faga u b'a daba kama quoi parce que u b'a dɔn il se suspendu do conseil des droits de l'homme na ONU na donc u bɛ se ka nkalon sugu bɛɛ ta ka da Mali la ko Mali yɛrɛ bɔra k'a ka population faga armée obligera sɔrɔsiw obligera k'u ni de di pour sauver la population civile l'armée malienne fait trop de sacrifices gɛlɛya min bɛ armée in kan a t'a dɔn quoi ni cɛ o cɛ k'i ma ko terrorisme bɛ Mali la t'i mɔgɔ la an ye gafe dɔ ye k'a fɔ ko an ka surasi dɔ minnu tun bɛ tesitiko y'o sɛbɛn tiɲɛ na makarito kan b'a kɔnɔ nkalonfin dan mais a kɔni b'a tɛgɛ ɲɛsin Niger ma kosɛbɛ ka Niger jalaki ko in na n k'i k'a fɔ t'i mɔgɔ la nkalonfin dan nin kɛra tuma min na yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna k'u nana groupe fila de larguer obisiyɛn ninnu minnu ye obi fili olu b'u dama dɔw ninnu ɲagaɲami dugudenw na donc mun ye obi fili yɔrɔ ma dɔrɔn eliko y'olu ta ka taa Niger eliko seginna k'a bɛna filanan de ta o bɛnna ni Irisiw ka détachement dɔ natɔ ye k'o fara armée Mali ka réplique kan 37 morts an y'o de jigin fo kungo sumayaw la mais Niger fana bɛ sɔn cogo di mɔgɔ jugu ka bɔ ale fɛ yen mais ne y'a f'i ɲɛna dans 5 ans n b'a f'i ɲɛna dans 5 ans dugu saba bɛ yen Mali n'o tɛ kisi ɲɔgɔn ma Niger ni Sénégal ni awa fɛn min ye Côte d'Ivoire a bila i kunna ça c'est olu ye Faransi bolofaraw de ye e bɛ ka ɲinɛ min kɔ terrorisme tɛ Mali la